filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye kari ye juillet kalo tile 19 san 2026 fala ye bi ye coupe du monde finale ye. An fana tun bɛ kɔɲɔ la bi fala ye. An denkɛ n'o ye Boubacar Babi ye, Sala Babi ale denkɛ fɔlɔ. An kun b'o ka kɔɲɔ kɛnɛ kan Amdalaikaw fɛ yen kabi sɔrɔ an b'a ko ka fala ye. Diinɛ wa diinɛ de an dɔrɔw min u bɛ dun de an y'o kɛ sɔrɔ fala ye san ye ko d'an kan ye k'an ton tan k'an nanda in kɔnɔna na ka se ka u ka baara tɔw kɛ o la sa Jean-Élisée Daou ale ko min ye kɛlɛkɛcɛw ye sanfɛ ani duguma a bɛɛ lajɛlen de ye wulikajɔ kɛ Tabirisatikaw fɛ kununko ka ɲɛsin ni Bamaji jɛkulu ninnu ma fala ye. Wulikajɔ in senfɛ sa nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛnen min ye cɛncɛnfuga kɔni kan o y'a sɔrɔ kɔni dibi kɔni donna a mɛnna nka kɛlɛkɛcɛw u yɛrɛ y'u juguw ɲini k'u dɔn fala ye wa u taara bɔ fana u ka min ye maramafɛnw n'u ka minɛnbalayɔrɔ caman ka zini ale ni fɛla mɔgɔw tɔgɔ la armée a ye yen da walo kari jibakaw olu fɛ ka t'olu ka kɛɲɛka fɛ gurumara rusu fana kaw fɛ a ye gosili fana kɛ u ye minɛn wɛrɛ fana sɔrɔ minɛn min n'o tun ye barikow caman ye taji bariko fala ye ale ni moto minnu bɛ bi ni an b'a fɔ olu ma ko moto minnu kɔnnen don an ka jamana kɔnɔ nin waati in na olu fana caman baden tun bɛ carton kɔnɔna armée ta kɛ nin bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ in yɛrɛ sa minɛn ni fɛn minnu bɛ sa olu bɛɛ lajɛlen halakilen kɔfɛ armée ka cɛdenw nana ka sa ka duguma baaraw k'olu kɛ nka o bana ta ko dɔw ye duuru don fiɲɛ na fala ye k'u senfa ka taa min ye Jean-Élisée Daou ye sa ko wolomasiri tabaw ka fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la min ye Tabirisat ale bingali kɛ kun tun ye min ye wolomasiri tabaw ka minɛn dɔw de tun bɛ ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anefisikaw fɛ yen k'i kunda Gawo kan bin kɛra ale de kan n'Ala sɔnna a ma sini an na don nin ko in dugumana bɛɛ lajɛlen na fala ye a womisɛn bɛɛ lajɛlen k'o da maaw tulo kan dɔgɔkun min forila sa armée ale ye wulikajɔw kɛ wulikajɔ minnu olu ɲɛ bilara ni min ye sa jamanakuntigi ka san 5 kɔnɔna fala ye minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka minisiri nagakɔrɔla n'o ye président yɛrɛ ye ale ni minisiri min bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna sa san 5 kɔnɔna baara min sera ka kɛ olu taara o ɲɛfɔ CICB kɔnɔna na min ye so kɔni sa ni minɛnw ye commissariat jɔliw ka taa se brigade ma Dawudi da don nin bɛɛ la baro kɛlɛtigi ale y'a yira sa k'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ bi Mali armée fɛ kabini an y'an ka yɛlɛma hɔrɔnya ta ni minɛn ɲɔgɔnna sɔrɔ o fana kɛrɛfɛ sa armée halisa a ka wulikajɔ bɛ sen na njɛla ɲɔnɔnkaw fɛ kalo tile 12 Bamajɔli ɲɔgɔnwale kaba u y'olu kɔni tatugu olu la yen o y'a sɔrɔ sa min ye u ka minɛn dɔw de tun kan ka tɛmɛ sanji ko tun ye o bali ka tɛmɛ bin taara kɛ o kan min ye armée a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la Buguni Kajanakaw fɛ yen min ye Kekorokaw ka kungokolon fandanbanda kɔnɔna fana na kalo tile 14 n'a tile 15 n'o ye juillet kalo ye armée tiɲɛniba don Bamajɔli ɲɔgɔnwale kabaw kun maa 10 ɲɔgɔnna k'olu bɔ baara la pewu duguma fana cɛdenw olu ye wulikajɔ kɛ Morila ni Dɔnbakaw fɛ yen fana ka min ye Bamajɔli ɲɔgɔnwale kabaw k'olu fana bɔrɔntɔ ye wulikajɔ a kɛra jamana fana cɛmancɛ fan fana fɛ fala ye a Moti mara n'a Segu mara kɔnɔna na sa wulikajɔ min kɛra ni pankuru ye kalo tile 14 n'a tile 15 o ɲɛsira maa min ma sa o ye Tɛnzawatɛnikaw fɛ yen armée ale baara kɛ ni pankuru ye yen anefis kɔnɔna na Jabali ani Maw kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen kɛra gosili ye ni pankuru ye min ye anefis kɛlɛ halisa o gɔngɔn tun bɛ sen na wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbagaw n'o ye Rusilakaw ye ka taa se Gacha ni MSA ma sa olu ye kimɛli kɛ o ko humu kɔnɔna na o de la sa min ye dugukoloko ɲɛmaa bɛ maa min bolo Gawo marabolo Kidal ale ni Menaka n'o ye colonel major Karim ale taara bɔ u ye juillet kalo tile 14 ka taa cɛdenw lajɛ maa minnu bɛ n'olu fatura wale senfɛ k'i ɲɛda olu ka t'olu kaburudo la ka taa min ye seli kɛ olu ye ka dugawudon kɛ u ye yan'o bɛɛ lajɛlen sisan Karimu ale kɔni maa minnu tun bɛ n'olu kɔni taara ka taa Gawokaw fɛ n'olu bɛ ka furakɛ bi a taara ɲɛda olu fana kan wolomasiri tabaw ka baara Kulukorokaw fɛ kalansen olu tun bɛ sen na min ye bolofara 2 o bɔra Mali Burkina Niger ka taa se Centrafrique ma olu tun b'o cɛdenw na cɛden min bɛ se maa 215 ma kalankuncɛ ko in a bɛɛ lajɛlen kɛra sa maa min ɲɛna o ye chef d'état-major min bɛ armée garde nationale kunna n'o ye général de brigade Dawuda Traoré ye fala ye halisa armée ka wulikajɔ kɔnɔna na sa ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na colonel major Birema Samake ni ale service social ye ale ko sa kalo 1 baara dege o bɛna sigi sen kan baara dege bɛ tali kɛ min na sa bɔlɔlɔ sanfɛ baara
kuranko douane ko min ka taa se pano ko ma a bɛna na kɛ maaw kun sa cɛsamusow olu bɛ a la falatɔw bɛ a la ale ni surasiw fɛ sa denmisɛn minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka nin kalan in kɛ kalo kelen in kɔnɔna na ko yan'u k'u kɛ jɛgɛ dunna ye fala ye k'u bɛ n'u dege jɛgɛmɔ la jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ta na sira fɛ premier ministre ale ye sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa katarikaw olu jabala la olu ka lasigidenso min bɛ an fɛ yan u ka jamanakuntigi ale ka kalifa minɛ a la n'o ye emir katar sheikh abdin taye ni a taara ka taa sangafo sɛbɛn ka t'i tɛgɛnɔ bila o la ye min ye ablaye mayiga ye sa ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye an ka jamanacɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye n'o ye ablaye diop ye na sira wɛrɛw fɛ kiiri ale na siraw fɛ fala ye ko kiiri kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni bɛna sigi sen kan maa minnu don o tɛ maa dogolenw ye min ye juillet kalo tile 17 adama bɛn jara n'an b'a wele bɛn le cerveau yɛrɛ wolo debout sur la rempart ale ka kiiri kan ka sigi chambre criminelle ale bankun kan utu kalo tile 3 kɔnɔna dawuda konate n'ale ye kasobon kɔlɔsibaaw ka secrétaire général fala ale fana ka kiiri kan ka sigi min ye utu kalo tile 10 ye sa mohamed yusuf bacili n'an b'a wele ko rasbach ale fana ka kiiri dɔgɔdalen don ka bɛn o ma bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ chambre criminelle ale ka sigiliw kɔnɔna cour d'appel la o chambre criminelle kelen fala ye kiiri bɛ senna ye sa n'o a fɔra sa ko ye fanga jaso kiiri ye maa bɛ maa minnu kun ka sa o ye colonel major kasum goyita ye ni ale yɛrɛ ye renseignement sécurité d'état directeur ba kɔrɔ ye a yirala sa k'a fɔ ko kiiri in kɔni na sa a yirala k'a fɔ k'u tun bɛ fɛ ka fanga ndaraki de kɛ nka u bɛɛ lajɛlen ɲininkara sa u ko k'olu kɔni dɔnko tɛ nin ko in na ko ye fala ye min ye goyita ye ka taa se balo ma ka taa se min ye kalilu dumuya ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ko k'u dabali bannen don nin ko ninnu na o la sa kiiri tigilamaw ko sɛbɛn min b'olu bolo olu danganen don a k'a fɔ ko nin maa ninnu kɔni nin b'a la sa u ye ɲininkali bisamusɛn ko yan nka maa min tɔgɔ nana kosɛbɛ o kɛra Sumala Bagayogo ye ko sabula k'ale de ye ko in bɛɛ lajɛlen kun fɔ n'Ala sɔnna a ma sini Sumala kan ka ye bɔgɔ jeni kan a ka na n'a ka daluyaw ye yaasa kiiri tigilamaw bɛ se ka baara kɛ cogo min na jamana kɔnɔ lakana ko ta na sira la min ye Yirimajɔ polisiso ye fala ye juillet kalo tile 12 commissaire principal Modibo Ka Jara a n'a ka danga n'o ye Mamadi n'an b'a wele ko Modi Ɲagate olu ye wulikajɔ kɛ sa k'u bolo da muso kan muso min kɔni ni ale y'a cɛ fa koyi maa kofɔlen a yɛrɛ tun b'u bolo kaso la ye o fana Sabalibugu kurani o kelen na ye tuguni min ye cɛ dɔ fana minɛna sabula ale furumuso ale kɛlen don ka marifa ta o kama nin baaraba fila bɛɛ lajɛlen kɛra Yirimajɔ polisiso maaw fɛ wulikajɔ ani cɛsiri kɔnɔna na Siraba Kasara Baɲangarakaw fɛ juillet kalo tile 14 maa ta mobili bagan ta mobili ale ni suman ta mobili fala ye camion ba o de taar'i da kɛrɛ ka Sogobiya ale ni Mandoli ni ɲɔgɔn cɛ maa 7 de fatura waleya in senfɛ maa 40 ani 87 ani 7 olu de jogina min ye maa 45 olu ta juguyara kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔso min bɛ Sewarekaw fɛ sa u y'olu ta ka taa n'o ye n'o ye Somini Dolo tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso ye ko min ye mobilitigi in ye fala ye n'o ye mobiliba bolila in ye k'a tun bɛ vitesse la kojugu wa sira fana cogoya fana k'o fana man ɲi o m'a to ko in ka se ka kɛ ma wulikajɔ kɔni kɛra sa maa minnu fatura ka se k'olu ka janaja kɛ sɔrɔkota na sira fɛ ani hakilila an ka marabolokow kɔnɔna fala ye sɛnɛkɛlaw bɛ nkamu gosila fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko nɔgɔ tɛ ka se ka ye nɔgɔ baara dira maa minnu ma n'olu kan ka sɔrɔ Kita Yoroso Baɲangara ale ni Moti fan caman na bi ani Kita bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la k'a yira sa k'a fɔ ko nɔgɔ kɔni tɛ ka se ka na nɔgɔ ko jɔrɔ b'u la cogo min samiya fana sensumalen don o cogoya kelen na sɛnɛkɛlaw o la sa min ye météo ɲɛmaa ye ale kɔni y'a yira sa k'u ka sumansiw ɲini sumansi minnu bɛ se ka wuli sabula ko sanji kɔni a bɛna na mɛn nka a nana olu fana bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan min ye avion ye fala ye lala a na wuli ka kabanɔgɔ gosi yɔrɔ dɔw la yaasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka u ka hakɛw sɔrɔ cogo min na nka min ye nɔgɔ ko ye o de ye ko in na gɛlɛma ye ko nɔgɔ yɛrɛ de ko bɛ di maa minnu ma fala ye sa o sa k'u bɛ nin waleya cɛjugu de ta ka ɲɛsin olu ma o la sa min ye Bugunikaw fɛ ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan dugukɔrɔ nafaw bɛ se cogo min na ka sɔrɔ bɛ se ka ɲɛf'u ɲɛna cogo min na min ye Buguni sanu ka kɛ Bugunikaw ta ye a ka se ka tɔnɔ sɔrɔ a la maire préfet ka taa se marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma olu wulila sa kalan na kalan min n'o ye tile 3 kalan ye a ko ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo sa o ye fulakɛ n'o ye Sumani Wele ni o ye général de brigade ye sa ale yɛrɛ kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kurubo karili kɛ min ye sanu ni dugujukɔrɔ nafa minnu bɛ Buguni mara la olu bɔli ka se k'o tɔnɔ sɔrɔ dugudenw ka hakɛ ka se ka sɔrɔ dugukolokow bɛɛ lajɛlen ka se ka fɔ sa ani sɔrɔ min bɛ kɛ a la marabolo ni togoda mɔgɔw fɛ fala ka kɛ n'u ka hakɛw ye kalan in bɛ ka tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na Sikaso denmisɛn minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲamada ye maa 6 olu ye don sigi olu tɔgɔ la gouverneur kapumaw merilakaw ka taa se assemblée régionale maaw ma fala ye juillet kalo tile 15 olu ye denmisɛnninw 6 ta
kuma tɛ ɲina Sikasokaw fɛ maa min ye bɛɛ lajɛlen da dɛfu la o bɛ bɔ olu fɛ yen n'o ye Claudine Jules Kulibali ye moto kelen dira ale ma ni donbolo caman ni Ciwara min ye mara kamabɔbaw ye ale ni mara sinsibaw u bɛɛ lajɛlen ka fara gouverneur kan u ye nin kɛnɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikasokaw olu fɛ an sɔngo kapu maaw olu ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan sa ka se ka ɲɛnajɛ sigi sen kan dɔgɔkun kelen ɲɛnajɛ bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min cɛfɔ ni kama bɛ se ka bɛn cogo min na u ka ekɔliden minnu fana bɛ san n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲamandaw ye donbolo kɛra olu ye UNICEF ale ka dɛmɛ kɔnɔna na kayikaw fɛ sa san o san fɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan denmisɛnninlakaw tɔgɔ la o tako 11 daminɛna kayikaw fɛ Carrefour des Jeunes kɔnɔna na min ye baara in ye sa kɔkɔrɔma donnen maa min fɛ sa u ka préfet n'o ye Ablaye Cissé dɔgɔkun kelen min ye denmisɛnninlakaw ye sa olu kɔnɔna se ka ɲɔgɔndanw kɛ congé in ale kɔnɔna na jamana marabolo ale baara hukumu kɔnɔna fala ye ministre bɛ seko ni dɔnko kunna sa ale ye maaw bisimila ka ɲɛfɔli kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ODEPA baara min kɛra an ka jamana kɔnɔ min ye Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna sa min ye yɔrɔ lajɛliw ye yɔrɔbaw lajɛli ye an'an ka yɔrɔ sawuliw in lajɛli ye fala ye o kurumukarili o kɛra kunungo Bamakɔ Memorial Modibo Keita la baara in kɛ kun ye min ye ni maa tɛna an ka yɔrɔw lajɛ fala ye an yɛrɛ ka t'u lajɛ u y'i ka ministre wa u y'i ka ministre kɛ bisi kɔnɔ kunungo ye u bɔra n'u ye musée la ka na n'u ye Modibo Keita ka yɔrɔ la u yɛrɛ ministre bɛɛ bɛ mobili kɔnɔ ɔhɔ ni maamu u nana ka na yɔrɔw lajɛ ko n'olu y'a kɛ ka ban k'a nin y'a datigɛlen sisan n'a ka di Kɛmɛburama min filɛ Woyoyanko da la ye yɔrɔ min bɛ yen i bɛ t'o lajɛ ni musée ka di i bɛ t'o lajɛ musokunda ka di i bɛ t'o lajɛ walima i bɛ mobili ta yɛrɛ ka yaala ka Bamakɔ monument bɛɛ lajɛlen lajɛ maaw b'a ɲɛf'i ɲɛna mun don a kɔrɔ ye mun ye a sigi kun ye mun ye ko fɛn in kɛ kun ye o ye ni maa tɛna an yɛrɛ k'an wasa don an yɛrɛ la sabula yɛrɛ ko maa man ka dɛsɛ o la cogoya si la min ye ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna ale n'a ka maaw ye ni sigili baara kɛ seko ni dɔnko dɔgɔkun fana kɔnɔna na sa waleyaw caman kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la donsow k'olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛmaaya kelen ta Murasima ma olu fana ye jɔnjɔn di n'o y'an ka rasaw ye ko k'o di Sadio Kabara ma fala ye n'u ye Marley Dor ye olu baara olu kɛra numu minnu b'an ka jamana kɔnɔ fana kalo tile 17 min ye olu ka guwan kan ka sigi cogo min na u taara ka t'o ɲɛfɔ ministre Mamu Da fɛ kalo tile 10 n'o ye juillet kalo ye peinture kɛra ni ɲɛgɛnkɛla minnu b'an ka jamana kɔnɔ centre Makɔrɔ maaw Mamu Da fɛ a y'olu fana bisimila fala ye sisan an bɛ taa Samaya n'i ye Samaya fɔ dɔrɔn i b'a fɔ ko Samaya Malamine Touré fala ye baɲumankɛ min don ale ko n'i ta kɛ kuma o kuma i bɛ maaw cɛ ka tugu kɔ k'a don u bolo u bɛ dɛsɛ nka n bɛ se baara la mala b'i nɔ minɛ k'i lajɛ k'i sɛgɛsɛgɛ ka donbolo d'i ma ka kimɛli k'i nɔfɛ ale kɔni ko maa tɛna na da ye ale nɔfɛ k'a fɔ ko kudayi i b'ale kɔ la dɛ i b'a yira k'i bɛ se ko de la wa ale yɛrɛ fana bɛ se mun na Samayakaw fɛ yɛrɛ dɔrɔn tɛ tuguni dɛ Balandugu Kante Balandugu n'o ye maningalakaw fɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Laginɛkaw fɛ fala ye a ye jibono dilan ka d'olu ma jibono baara bɛɛ lajɛlen bannen min ye Ginekaw ye musow ani cɛ ni denmisɛnw olu de nana bi donya in na ka na mala k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn baara min kɛra bi mala yɛrɛ ka so Samaya Malamine Touré ka so an ka taa ye yaasa an ka se ka a jaw yira maaw la an filɛbagaw aw yɛrɛ bɛ jama la bɛɛ kɔni ɲɛ bɛ ninnu na u kɔntannen don u nisɔndiyalen don u bɛ dɔ de la bɛɛ joyalen don nin ye Laginɛkaw de Laginɛ dugu min bɛ yen ko Kante dugu Balandugu dugu tɛ nin ni Samaya cɛ dɛ nin ni Samaya de bɛ frontière la Balandugu ni Samaya de bɛ frontière la Samaya ye Mali dugu ye Balandugu ye Laginɛ dugu ye Kasanga ni Samayakaw ka ŋana Samayakaw ka dugu wuli Samayakaw ka belebeleden Samaya Malamine Touré Kasanga n'a ka baaraba kɛw n'a ka koba kɛw ye a ye château n'o ye forage ye ka ji di ka château sen ka di Balandugukaw ma Kasanga ni bi dimanche ye n'o bɛnna juillet kalo tile 19 ma san 2026 Balandugu musow de faralen filɛ ɲɔgɔn kan nin ye ka na Samaya Malamine fo a ka so nin dɔnkɛla ninnu bɛ Samaya Malamine Touré de ka so Kasanga ni bi dimanche u nana waleɲuman dɔ foli u nana o de la Samaya Malamine Touré fɛ yen Kante dugu Balandugu nin y'a musolakaw de bamananw y'o fɔ la ko wara den kelen ka fisa ni jakuma so fa ye
Samaya mala ale ta ye o de a ka fisa ni mɔgɔ caman ye mɔgɔ caman ka laɲini ye bi samaya mala min ɲɔgɔn ka bɔ i ka so samaya mala baarakɛla don den dusuma don faso ka taa ɲɛ o ka d'a ye baarakɛla don baara ka d'a ye donc an bɛ mala fo kɛnɛ kɔnɔ k'a waleɲuman dɔn mala ɲɔgɔn man ca dɛ mala ɲɔgɔn man ca an ɲɛ bɛ ni muso caman minnu tila dɔnna a bɛɛ nisɔndiyalen don mala de ji di u ka dugulamɔgɔw ma n'o ye balandugukaw ye mali tɛ yɛrɛ laginɛ dugu dɔ de don donc mala tɛ samaya kelen ta ye dɛ mala ye bɛɛ de ta ye zaka dɛmɛ bɛ ka taa yɔrɔ bɛɛ la bamananw y'o fɔ la adamaden n'i y'i ba i yɛrɛ la i bɛ fara mɔgɔ dɔ kan k'o tigi dilan ka wele bila samayakaw ma maaw ka fara ɲɔgɔn kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka samaya mala min dɛmɛ a ka faso jɔ baara in na dɛrɛmɛ kelen ma di u si ma ko na a ma nin si wele u bɛɛ nan'u yɛrɛ politiki ko fana tɛ sinon politisiyɛnw bɛ tɔgɔ ɲini na olu dɔnnen don a mɛri kirikaraw a n'a depite kɔrɔw donc mala ta in tɛ politiki ko ye nin bɛ kanu de kɔfɔ nin bɛ mala ka baara ɲuman kɛ nin b'o de yira donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jamanakuntigi n'o ye général Darmɛ Asimi Goyita ye a kɛlen jamanakuntigi ye a y'a fɔ ko sifinnakaw ka fara ɲɔgɔn kan ka ale dɛmɛ ka Mali jɔ a ko ni Mali échouera ko ye jeunesse échouelen dɛ mala ye Asimi ka kuma lamɛn mala b'a la ka baara kɛ Asimi ka kumakan de la mala b'a la ka jeunesse de dɛmɛ mala b'a la ka jamana de dɛmɛ mala b'a la ka an faso de dɛmɛ mala ka hamina ye an faso ka taa ɲɛ de n'o ye Bamaliba ye donc ka sanga ni Asimi ka kɔrɔfɔkan ninnu ye mala ye o ko ninnu o kɔrɔfɔkan ni hakilila ta ka mirina ta ka i ɲɛsin jeunesse dɛmɛni ani jamana yɛrɛ dɛmɛni ma mala b'o de baara la nin donc an bɛ samaya mala ka foya ka waleɲuman dɔ kɛnɛ kɔnɔ dɛmɛbaga minnu b'a kɔnɔ an b'u bɛɛ fo kɛnɛ kɔnɔ maa b'a la ka mala dɛmɛ a ka faso jɔ baara la an b'a bɛɛ fo kɛnɛ kɔnɔ k'a ɲini samaya ka bɛɛ fɛ maaw k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka samaya mala min dɛmɛ a ka faso jɔ baara la mala ka faso jɔ baara ye a hɛrɛ bɛ se bɛɛ ma a hɛrɛ bɛ se samaya ka bɛɛ ma bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la i kɛra a fɛ o i ma k'a fɛ o i na dɔ sɔrɔ a hɛrɛ la n'i ma dɔ sɔrɔ i somɔgɔw na dɔ sɔrɔ a la ni ne wele ka da bɛ n fɛ ka ɲɛsin samaya ka bɛɛ ma cɛ ani muso k'a ɲini bɛɛ fɛ maa k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka mala dɛmɛ a ka faso jɔ baara la n tɔgɔ le Jelekani Kamisɔgɔ wala ka bɔ min ka bɔ Kanɛdugu Balanugu n fa o bɛra diya n ye n'i ta ye an bɔlen Balanugu bi ka na an sen tɛ samaya yan sɛbɛn le na an sen yan n'o tɛ san nalen Balanugu ye a k'a bɛrɛ fɛrɛ mais n'i ta ye an nalen faralaka minnu ye nin a fana jeli le ne Jelekani ye ne tɔgɔ le ko Jelekani Kamisɔgɔ fɔndamadi muso le ne di faralaka le ko mɔlɔmini bada bɔ yan wa o bina se a ye k'a bɛn mun ma a baden ma a sin kelen min ni o jɛnɛba di o de ye farala dɔ n'a bɛ taa kɔrɔ bina se o la wuli mun ma ka furu sabati ka furu banban faralaka kuru a den na mɔgɔba a bɛɛ bɛra kɛ mɔlɔmini ko dɔ bi ne filɛ Jelekani jeli min ni ne filɛ bɛra ta k'a lakan den min ye dɔn ko lakan ni o Bintu Kuyatɛ di ne yɛrɛ kɔrɔya fɔlɔ le o di ne yɛrɛ den ne ni o de dɔn ko lakan ni an nalen wele sababu ma ka samaya ka fo ka samaya ka barika la ala ka samaya yiriwa ala ka yiriwa mɔlɔmini ɲɔgɔn siyama ala ma bɔra yan ni mɔlɔmini kɛra tan an b'a dɔn ne Jelekani dɔ de ko tɛ bɔra denni kɔnɔ mɔlɔmini fa samaya Sidiki a ɲɔgɔn tun tɛ yen mori kɔni ka siya dɛ mari ka siya n n'a wele fɔ dɔnkɔli dɔ n sɔrɔ o sɔrɔ mari ka siya mais ko tɔn tama mari o tɛ samaya Sidiki di samaya Sidiki bara k'i ye maa kɛlɛ wayila ko ne ka sini kɔ n'o den ko fɔra o dɔ o k'i ye maa kɛlɛ wayila ko ne ka sini kɔ n'o den ko fɔra o dɔ o den bɛna kɛ sama di k'o kɛ jama jigi di Laginɛ ni Mali jigi di walayi n'a an nana o dɔ an bɛ kɛ waɲumanibali bi ni ka an ye yan kɛnɛ nin kan mɔlɔmini ko ne n'an se yan. Folikan bɛ ne bolo n bɛ samayaka bɛɛ fo samayaka ye nin den ma wolo mɔlɔmini nana forage sen na kari faralaka i ma badenya ma an nana mɔlɔmini ya ɲuman wele kɔsegin a ma barisa ɲuman sababu tɛ maa kun di ka ɲuman k'i kaba k'i maa kun o tɛ ɲuman sarali dɛ ko ala ka mɔlɔmini ɲɔgɔn siya ma bɔ samaya yan folikan min ne bolo samayaka ye a ye den ɲuman sɔrɔ la a ye barika Kante den nalen
farala kai nale ay na ya jeri kana foli kai Ayiwa n'an bɔra samayakaw fɛ yen min ye malamini ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka dugudenw dɛmɛ pɔnjɔ yirijɔ sojɔ min ye ekɔlisojɔ ye ka jibo n'o dilan ka di bɛɛ lajɛlen ma samaya malamini ture an b'a fɔ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o la Mali ale ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sigi cogo min Falaye kunun ko min ye coupe du monde ye a finale dennin tanna Faransi ale ka 4 min ye Angleterre ale ka 6 nka dulata in a kɛra kabako dulata in dɛ 4-0 o de kɛra France la première mi-temps na nka Mbappé bibi na a ka celu don ta ka ca ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka celu ye coupe du monde na bi 22 dulata 22 passe décisive 7 o de bɛ a bolo bisa sɔɔni sisan sanga tɔ tora sanga 25 ɲɔgɔn ye finale ba Espagne Argentine fa contre 2 ni ala o tɛ Falaye a ma ko berceau kɔnɔ fa contre 2 ni min bɔra o la sini ana coupe du monde yɛrɛ kungun na ɲɛɲɛ depuis a daminɛna dulatara joli taara carton joli sɔrɔla bi joli donna koba jumɛnw kɛra sini sɔgɔma n'o bɛɛ lajɛlen ni maaw tulo kan k'a fɔ sa ko min ye Angleterre ye ale ye zira médaille ale y'o don a ka cɛdenw kan na ka ban
sabula o jɔyɔrɔ sɔrɔla olu fɛ o dir'olu ma kunungo bɛɛ lajɛlen olu fana taar'u ka so Faransi sa min kɔni maa caman dusu kasi Faransi ka ko la Falaye o ye ka taa ni Ngolo Kante ka segin n'a ye k'a sɔrɔ a ma joué Coupe du Monde wɛrɛ dun Ngolo si bɛ yɔrɔ min na a garisɛgɛ ka dɔgɔ Coupe du Monde wɛrɛ tagali la kosɛbɛ maa caman kun bolo kunu entraîneur kun kan ka se k'a layɛlɛ a kun ka a fɔ maaw ɲɛna ko k'an bɛn ka dugawu don ka bɛɛ lajɛlen fo nka entraîneur ye nin de kɛ kabini a taara n'a ye ni Ngolo yɛrɛ ni u ka cɛlikɔlɔsiba fila ninnu bɔra a la a ye tɔ bɛɛ lajoué f'olu mɔgɔ 3 ale fana ka entraîneur ya banna maa caman ko ko Ngolo ka danga de bɛ u nɔfɛ ko sabula k'u cira Espagne fɛ ko ka tila ka ci kunungo tuguni nka kɔni a ye maaw dabali ban sabula balontanaba fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ko nin ti kɛ maa min don a ye Coupe du Monde ta a ye baaraba kɛ Faransi ye a kan ka bɔ ni daba de ye kɛnɛ kan kɛnɛ min a bɛ se ka fɔ bɛɛ ma a k'an bɛn a ye min kɛ ka se ka nisɔndiya ka bɔ balontan na nka n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don nin tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn wulada na taa an b'o jɔ yan ka dugawu kɛ sa min ye fajiri ye Ala k'o k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ sini kɛnɛ laban Ala k'o d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana taga a k'an bɛn waati wɛrɛ